Mifa Jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an bɛ foli di aw bɛɛ ma. A y'aw bisimila aw ka laseli kɛnɛ kan n'o ye kunnafoni kɛnɛ ye todunkan na. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don Mali ale ni Gana ka tigɛ di ɲɔgɔn ma. Gana fanga ɲɛma kura a ye maa dɔw ci ka na an ka fangatigi fɛ yen n'o ye Général d'armée Assimi Goïta ye. Ɲɔgɔn yew kɔnɔna an bɛna olu da tulo kan. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛna an da don laɲini mun ni an ka jamana ɲɛmaaw y'a kɛ wagati tɛmɛnenw na o tɛ dɔwɛrɛ k'a fɔ kalata ale bɛna sigi sen kan an y'a ye o ma kɛ an ka jamana kɔnɔden dɔw fɛla koba ye an bɛna maa dɔ ɲininka o la ale bɛna hakilinata d'an ma o la. Ani wagati tɛmɛnenw na fɛn min ye Aligérie ale ni Mali gɛlɛya caman bɛ yen ka ɲɛsin an ka kɔrɔnfɛyanfan o problèmes kɔnɔna na. An sera maa fɛnɛ ma maa mun n'ale hakili carilen don kosɛbɛ an y'ale ɲininka ale ye hakilina min sɔrɔ an bɛn'o fɛnɛ lamɛn. Ani kɔfɛ kunnafoniw na fɛn min ye Konakirikaw fɛ yen nɔ an b'a fɔ wulikajɔ dɔw kɛra ka bɛn kari tɛmɛnen su ma jeunes bɔra ka tasuma bila kari kɔnɔnaw na fo u ni finitigiw karila ɲɔgɔn na ani kunnafoni misɛnnin caman olu de bɛna kɛ aw ɲɛna aw tulo garisɛgɛ ye bi ka kunnafoni d'aw tulo kan aw denkɛ n'aw balimakɛ Cheick Bukadari Magasuba a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun y'a d'aw tulo kan cogo min na Gana ale ka président kura n'o y'u ka fangatigi kura n'a tɔgɔ ye John Dramani Mahama ale ye cidenw bila ka na ba Maliba kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnenw na u nakun kun tɛ dɔwɛrɛ ni maaba ninnu nana de ka se ka na sigi ka fɔ kɛ ni Mali ye ani fɛn min ye ka sɛbɛn di an ka furancɛla fanga ɲɛma ma walasa a bɛ se k'a ye olu ka président ka sigili kɔnɔnaw la n'a bɛ fɔ a ma ko investiture o de ye hokumu kɔnɔna na o kɔfɛ a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ fɛn min ye a ka d'a ye ani Mali an bɛ se ka jɛ ka baara caman kɛ wa hali gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ Mali ani CEDEAO jamanaw cɛ o gɛlɛya ninnu caman bɛ se ka fɔ ka ban cogo min na an bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔnmaw kɛ ka se ka bɛn ko caman na ka se ka ko caman sigi sen kan an b'a fɔ ni ɲɔgɔn ye ninnu kɛra ka bɛn alamisa tɛmɛnen n'o bɛnna janvier kalo tile 2 ma san 2025 wagatiw la jateminɛw bɛ ka kɛ wa ŋunuŋunukanw na an y'a ye k'a fɔ an ka fanga ɲɛma n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale tɛna na taga Gana nka a kan ka nɔrɔ bila ni a ka premier ministre ye n'o ye général de division Abdoulaye Maïga ye an bɛ ka jateminɛ kɛ don n'a nataw kɔnɔ ni kunnafoni bɔra a bɛ n'o sɔrɔ. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun ye a d'aw tulo kan cogo min na wagati tɛmɛnenw na fanga falen kɔfɛ n'o ye gouvernement falen kɔfɛ an ka gouvernement kura mun nana président ale ye lasigiliw kɛ k'a yira a la fɛn min ye kalata ko se ka fangaba dɔw ma k'o don bɛrɛ la walasa baaraw bɛ se ka kɛ o sira fɛ cogo min na san 2025 kɔnɔnaw na kalata ale bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ cogo min na nka an y'a ye nin bɔli nin a ma kɛ maa caman olu fanfɛla ko ye nin ko ninnu na olu ka laɲini yɛrɛ tɛ nin wagati na fɛn min ye kala ale ka taa Mali kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na an ma a bila dangirida la ani an balimakɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ale tɔgɔ ye Boubacar Boari ale ye Mali député kɔrɔ ye a sigiyɔrɔ bɛ Fana nin wagati in na ale ye fɛn min sɔrɔ k'a fɔ an ka taga ale ka laseliw lajɛ. Ne tɔgɔ Boubacar Boari ka bɔ Fana n ye Fana député kɔrɔ ye ne hakilila ye mun ɲini ko la an bɛ yɔrɔ min na bi anw ɲɛ tɛ kalata la fɔlɔ anw ɲɛ bɛ jumɛn de la fɔlɔ confédération mun sigira sisan k'a ka paternité n'a ka wolosɛbɛn minɛ an tɛgɛ kɔnɔ élection ko bi ko kɛrɛfɛ ko de ye ne bolo an bɛ mun de nɔfɛ bi confédération min b'an bolo bi n'o ye Mali Burkina Niger ye o bɛ acté cogo di k'o ban pepu ka siègew sigi ka baaraw bɛɛ bila sen kan n'o banna tuma min na o confédération kɔnɔna na sisan an bɛɛ bɛ jɛ ka élection kɛ cogo di Mali Burkina Niger a b'o jate b'o la ka sɔrɔ ka élection kɛ mais nin confédération baara mɛn ban kan ka taa élection na ne kɔni ka hakilina an ka to confédération baara ka ban fɔlɔ ka sɔrɔ ka élection vitesse variée parce que ni confédération ba sigira k'a sinsin AES kɔnɔna na an bɛ sɔrɔ k'an ka élection organiser an ka yɛrɛma hɔrɔn b'an bolo maa si tɛna wajibiya k'i bɛna an ka élection ko don i ɲɛna da fɛ malidenw bɛ mun nɔfɛ a bɛ k'o de ye jamana wɛrɛ tɛna an ka élection dilan dɛ anw yɛrɛ de b'an da dilan Mali n'a
Mali ka be ɲɛbi a be ɲanw maliyɛnw de n'a ka be tiɲɛ bi a be tiɲɛw maliyɛnw de n'i ye jamana natɔ k'i bena wari di ko ka anw dɛmɛ i ɲɛ be fɛn dɔ de la anw ɲɛ tɛ mun na n'o tɛ maa tɛ wari ta ka maa ɲini koyi n ko tubabuw b'u fɔ k'u bena anw ka bidijɛ dafa a be ka anw nayɔrɔma jumɛn kama u b'a kɛla de k'an na sunɔgɔ an ka dugujukɔrɔfɛn mu u be ka mun suɲɛ a wari bɛɛ be ka bɔ anw yɛrɛ de fɛ yan ka tila k'a segi ka na da anw ma k'olu be ka anw dɛmɛ u tɛ k'an dɛmɛ dɛ u be k'u yɛrɛ de dɛmɛ o tumana an k'an walaki ka bɔ ninnu bolo pewu k'an jɔ an kolo la ka sɔrɔ ka election ɲɛnɛma kɛ ka jamana kɛ kelen ɲɛnɛma kɛ ka jamana kɛ an bɛɛ b'a dɔn nin wagati nin kɔnɔna na anw ka kɔrɔyan fan fɛ banbagaci ka wale tigilamaw u dekunnen don kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sababuya kɛ Mali ka finitigiw kelen don ka wulikajɔ minnu kɛ san wulikajɔ ni fanga ka bon kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔ dɔw ɲɛnama bɛ ka minɛ dɔw yɛrɛ bɛ ka bɔnɛ u ni na an y'a ye dɔgɔkun tɛmɛnen na Aligérie ale ka minisiri mun ɲɛsinnen don kɔfɛ ko ani Aligérikaw ni jamana wɛrɛ cɛw ɲɛnabɔli la ale ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Ahmed Attaf ale bɔra ka laseli kɛ laseli min na a y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ ko o tɛ Mali problème banni sababu ye ko fo sigikafɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigikafɔ min kɛra olu Aligérikaw fɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko accord d'Alger o de hukumu kɔnɔna na a ye laseli kɛ k'a fɔ ko hali Mali ka partenaire ba min bɛ n'o ye Russie olu sera olu ma k'a fɔ nin kɛlɛ ninnu k'u sen bɔ nin na k'olu y'a yira k'a fɔ k'u tɛ se k'u sen bɔ a la o dun kelen dɔrɔn fɛn min ye Mali ale ka fanga ɲɛmaw u bɔra ka fɛn min ye Ahmed Attaf ka ale jaabi i bɛ a jateminɛ an ka minisiri min sigilen don an ka kɔfɛ ko ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli la ni a tɔgɔ ye Abdoulaye Diop ale bɔra ka laseli kɛ laseli min kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ que Aligérie ci wɛrɛ kan ka sɔrɔ Aligérie la mun tɛ ka i ɲin don Mali ka kow la k'a sababuya kɛ fɛn min Aligérie yɛrɛ fanfɛ banbagaciw kɛwalew maaw bɛ yen n'o ye Kabiliw ye ala Aligérie a k'a ɲɛsin o baara ninnu ma sabula Mali ye jamana ye bi jamana min ka souveraineté b'a bolo Mali ye jamana ye jamana min sago b'a yɛrɛ la wa an ka finitigiw kelen don ka wulikajɔ min kɛ foyi tɛna na u lajɔ wa maa o maa ne de ta ye Maliko ye sigikafɔ bi nka ni e de ta ye k'a fɔ jamana n'a ka tila fila ye o kuma tɛ tɛmɛ Mali ale ni maa cɛ wa o tɛmɛnen kɔ fɛnɛ ni wagati in na fɛn min accord d'Alger Maliyɛnw anw b'a a jate de k'a fɔ ko accord d'Alger ale tɛ yen tuguni accord nin farala k'a minɛn sani k'a minɛnɔgɔw ko ka tɛmɛ ni an ka siraw ye o de hukumu kɔnɔ an sera an ka maa mun yɛrɛ ni ale bɛ nin ko ninnu ɲɛdɔn kosɛbɛ n'o ye Monsieur Paul ale fɛnɛ ye ɲɛfɔli k'an ye an ka togo lajɛ. Faamubaliya min bɛ Mali ni Aligérie ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tali kɛ lakanabaliya min bɛ Mali kɔrɔnyanfan fɛ jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka nin lakanabaliya baara kɛ Mali kɔrɔnyanfan fɛ Aligérie ka jate la o jɛkulu ninnu a man tɛ Mali gouvernement k'a fɔ ko a bɛ marifa kɛ ka u kɛlɛ Mali gouvernement kan ka fɛɛrɛ de ɲini ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani u ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ faamuyali fana kɛ k'a fɔ an bɛ wagati min ko bi mɔgɔ minnu bɛ fanga la Mali kɔnɔna la olu ka jate la o ko ye sɔrɔ waati min ka sababu kɛ mɔgɔ ye maramafɛn ta k'i ka jamana kɛlɛ o ka kan ni kɛlɛli fana de olu ka jate la fana lakanabaliya fɛn ye Mali kɔnɔ bi n'i y'a jateminɛ i b'a faamu k'a fɔ a bɛ ju bɔra kɔrɔnyanfan de fana fɛ o hukumu kɔnɔna la i b'a faamu k'a fɔ o ko in de man di Aligérie kosɛbɛ Aligérie kun bɛ se ka sira fɛn fɛn ta ka dadigi kɛ Mali gouvernement na walasa sigikafɔ ka tɛmɛ ani banbagaci groupe ni ɲɔgɔn cɛ o de tun ye Aligérie boloma min bilara papier la n'an k'o ma ko Aligérie bɛnkan sɛbɛn o Aligérie bɛnkan sɛbɛn bi o bɔra a dɔgɔ kɔrɔ o ko banna ka sababu kɛ Mali ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko baara tɛna kɛ ni o ye bilen sisan ko Mali yɛrɛ bɛ na essayer ka lajɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ de bɛ lakanabaliya la ko u yɛrɛ bɛ o fɛɛrɛw tigɛ ka lakanabaliya kɛlɛ o de man di Aligérie sisan bon an b'a faamu k'a fɔ sisan Aligérie bɛ yɔrɔ min na bi Aligérie t'a fɛ ale bolo ka bɔ fiyewu Mali kɔrɔnyanfan fɛ ani Sahel jamanaw la lakanabaliya min bɛ yen nɔ ale da ka bɔ o kow la kamasɔrɔ n'a ye jateminɛ kɛ an b'a faamu k'a fɔ san 30 laban in na an ka fɛn fɛn kɛra Mali kɔrɔnyanfan fɛ Aligérie da donna a la Aligérie kɛra a ko kuma lasebagaw ye donc bi k'a ye k'a fɔ ko Aligérie da bɛna bɔ kuma in na pewu Aligérie ka fɛla tɛ o ye bon k'a ye k'a fɔ fana ko Aligérie fana mɛnna sisan ka kɛ conseil de sécurité président ye janvier kɔnɔna la an bɛna ye k'a fɔ Aligérie bɛna baara min kɛ o de ye k'a fɔ jamana minnu bɛ na ni fanga bɛ u la setigi jamana ninnu ale ni farafin jamana ni hali arabu jamana dɔw k'a lajɛ sisan ka baara kɛ
ni olu ye walasa olu ka fara ale kan ale bɛ se ka cogo min na ka fanga sɔrɔ Mali kɔrɔnya fan fɛ ani Sahel jamana lakanabaliya ko ɲɛma ka o ɲɛmɔgɔya ta ka di ale ma bon an b'a ye k'a fɔ baara in bɛna gɛlɛya Algérie fana bolo ka sababu kɛ Algérie bi kɛ Conseil de sécurité président ye mais a tɛna kɛ droit de veto tɛ a bolo o droit de veto in fana o bɛ jamana 5 dɔrɔn de bolo o jamana 5 na jamana 2 fana bɛ yen nɔ olu fana ni Mali u da bɛ fili kelen na kɛrɛnkɛrɛnnen na o ye Russie ye o ye Chinois ye bon an bɛ wagati min na ko bi Chinois ni Russie tɛna sɔn cogo si la bi gɛrɛntɛ ka ta ka olu ka nafa sɔrɔ siraw fana ko o girin Sahel jamanaw kan donc bi Algérie kɔni tɛna se ka se sɔrɔ cogoya si la Mali ka nin ko in na Conseil de sécurité la Conseil de sécurité la ni wagati na fɛn min an ka finitigiw ka kunnafoni kɛnɛna na hali bi an b'a da o tulo kan k'a fɔ an ka finitigiw ka lafasa ɲɛmaa mun bɛ yen ni o ye état-major général des armées ale bɔra ka laseli kɛ laseli min kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ nin wagati na fɛn min AQMI olu ka cɛ belebele dɔ bɛ yen u ka maaba dɔ don u ka kɛlɛ cɛfarin dɔ don an ka finitigiw n'o ye an ka gɔlɛmasiri tabagaw ye an ka faamaw u ye tɛgɛ da ale kan tɛgɛ dara ale kan k'a ɲɛnama minɛ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Mahamada Ould Erkahil alias Abu Rakia bon ni tɔgɔ kura b'a la nin wagati na n'o ye Abu Hash nin wagati na an b'a fɔ ale ye AQMI ni a tɔgɔ yɛrɛ ye État islamique au Grand Sahara a coro ɲɔgɔn kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko IEGS an b'a fɔ nin wagati na an ka finitigiw u ye tɛgɛ da ale kan tɛgɛ bɛ da kan wagati min na fɛn min a ka kɛlɛkɛcɛw caman an n'olu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ani kɛlɛkɛminɛnw caman i bɛ a jateminɛ fɛn min ye mugujuguw tun b'u bolo n'a bɛ fɔ u ma ko engin explosif improvisé olu fɛnɛ caman minɛra an ka finitigiw fɛ ka kɛ ka bɛn janvier kalo ale tile 3 wagatiw ma i bɛ a jate minɛ ni labɛn ninnu yɛrɛ kɛra an ka unitéw fɛ unité minnu bɛ an ka marabolo la marabolo n'ale tɔgɔ ye Amasrakad i bɛ a jate minɛ ale yɛrɛ ni Burem cɛ bɛ taga fɛn min ye kilomɛtiri 120 wagatiw la u bɛ Gao région o kɔnɔna na wa i bɛ a jate minɛ nin cɛba ni ale ɲininen kun don anw ka service de renseignement fɛ kosɛbɛ k'a sababuya kɛ a tɔgɔ yera kojugubaw caman na anw fɛ yen nɔ i bɛ a jate minɛ olu kɔnɔna na ka baga mɔgɔw ma k'u faga k'u bolofɛnw cɛ bingani walew hali ka ɲangini ta k'a ɲɛsin an ka finitigilakaw ma a yera o ko ninnu caman na wa i bɛ a jate minɛ a ye an b'a fɔ adamadenya bɔnɛni ko caman ta hali ka an ka dugu sɛgɛrɛ dugu mun yɛrɛ ni ale tɔgɔ ye Inuwalan o kɛra ka bɛn fɛn min ye février kalo ma san 2018 wagatiw la a ye tasuma bila hali kuranɛ la nin dugu nin kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na an y'a da o tulo kan k'a fɔ hali an ka finitigiw a y'a essayer ka attaquew caman kɛ k'a ɲɛsin Mali ka faamaw ma wa jateminɛw y'a yira fɛnɛ k'a fɔ nin cɛ nin ani maajuguw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ maa minnu ye terroriste la kodɔnnen ye terroriste belebelebaw i n'a fɔ fɛn min ye Abu Uzeifa fo ka se Osama Madalo ni wagati na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka finitigilakaw u ye dankari nin cɛ fila ninnu na olu yɛrɛ tɛ balola ni wagati na o kɔfɛ ani maaw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ ani mɔgɔ wɛrɛw tun bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ Abdul Walid Asharawi, Abel Kasim Asharawi ani Irisha Asharawi ani ninnu bɛɛ jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fɔ ni wagati na an balimakɛ n'o ye Abu Rakia ni a tɔgɔ yɛrɛ Mahamada Ould ni wagati na anw ka faamaw u ye dankari ale ka boli la a ɲanama bi an ka faamaw bolo b'a dɔn ɲininkali busamisɛn o bɛna gan ale la an bɛ foli da an ka cɛdenw ma hali bi an bɛ to o hukumu kelen kɔnɔna na an b'a da o tulo kan k'a fɔ fɛn min ye an ka finitigilakaw hali bi u kelen don ka wulikajɔ dɔw kɛ nin wagati na walasa an ka dugukɔnɔmɔgɔw bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka baaraw bɛ se ka tugu sira fɛ u ka nafaso sira fo ka se sanni feere sira olu bɛ se ka sɔrɔ sabula terroristiw ka baaraw tɛ dɔwɛrɛ tuma dɔw la u bɛ an bali an ka suguw la wa hali duguw ni ɲɔgɔn cɛ u b'o bali tɛ se ka taga bɔ i kɛrɛfɛ dugu la o de hukumu kɔnɔna na nin wagati na o ɲininiw siraw fɛ sa anw ka faamaw n'o ye an ka finitigilakaw ye u ye jateminɛw caman kɛ i bɛ a jateminɛ renseignements sira fɛ u ye groupe dɔ ye groupe ni ale ni Arash Alma o cɛ bɛ taga kilomɛtiri 30 ɲɔgɔnna la Gundam ale cercle kɔnɔna na u ye dankari ulu la ka sababuya kɛ fɛn min ye kɛlɛkɛ mugujugu caman o tun b'u bolo o de hukumu kɔnɔna na sa janvier kalo tile 3 ale su fɛ
ka bɛn ni san 2025 wagatiw ye an ka mission dɔ kun wulilen don minnu bɛ taga jateminɛw kɛ o jateminɛw kɔnɔna na olu ye an b'a fɔ maajugu n'o ye terrorisiw u ka kɛlɛkɛ mobili dɔ ye ale jɔlen bɛ yiri kɔrɔ fɛn min ye u ka kɛlɛkɛminɛnw caman an'u ka logistiques caman n'a bɛ fɔ a ma ko pick-up o mobili ninnu kun jɔlen bɛ yen an ye jateminɛw kɛ frappe o donna ale la o wagatiw la k'ale ka kow tiɲɛ maa minnu b'a kɔnɔ olu yɛrɛ fɛnɛ bɔra o cogo la o hukumu kɔnɔ ka kɛ ka bɛn janvier kalo tile 4 ma san 2025 wagatiw la Tombouctou ale région fɛnɛ kɔnɔna na hali bi an ka finitigiw u ye jateminɛ kɛ AQMI ɲɛmɔgɔba dɔ ale ka logistique fɛnɛ tun bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni o tɔgɔ ye Saro i bɛ a jateminɛ o ye Gourmaourous ale kɔnɔna na an ka finitigiw u ye frappe tugu yen yɔrɔ fɛnɛ la maa o maa bɛ yen ka tɛmɛ n'olu bɛɛ wa u ka kɛlɛkɛminɛw n'u ka fɛɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ka se ka dankari olu bɛɛ la o de hukumu kɔnɔ sa terrorisiw u ka convoi dɔ tun bɛ convoi mun i bɛ a jateminɛ camion caman olu falen kun don kɛlɛkɛminɛw caman ani u ka logistique n'u ka fɛɛrɛw olu caman fo ka se ka maa caman yɛrɛ n'o ye terrorisiw caman k'olu bila o kɔnɔ u se ka camion ni lakana an'u ka logistique ni lakana cogo min na o de hukumu kɔnɔ sa anw ka finitigilakaw ye dankari olu fɛnɛ la dɔgɔkun nin kɔnɔ mugujugu tugura olu la o kɛra sababu ye olu fɛnɛ bɛɛ bɔnɛna u ni na u ka kɛlɛkɛminɛ ninnu ka se ka olu don bɛrɛ la o de kɔnɔna na fɛn min ye an ka finitigiw ka lafasa ɲɛmaa minnu bɛ yen n'o ye état major général des armées u ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ nin baara ninnu bɛ ka kɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ fɛn min terrorisiw n'u dɛmɛbaga minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ kunnafoniw d'u ma ani hali minnu bɛ nafolow ani karibiranw d'u ma ka se ka dankari u ka baaraw la o de hukumu kɔnɔna na nin baara nin a bɛ ka kɛ fɛn min ye baara dɔɔnin kɔnɔna na ka se ka jateminɛ kɛ ka maaw bɔ ɲɔgɔn na walasa an ka population u bɛ se ka taga u ka baaraw sira fɛ nɔgɔya la cogo min na. N'an bɔra yen an bɛna kɔfɛ kunnafoniw na n'an nana an ka kɔfɛ kunnafoniw na an b'a da u tulo kan k'a fɔ Guinée Conakrykaw fɛ yen nɔ kari su tɛmɛnen n'o bɛnna dimanche tɛmɛnen ma an b'a da u tulo kan k'a fɔ fɛn min ye mankan o wulila denmisɛnninw alo ni polisilakaw cɛ ka sababuya kɛ nin wagati na ɲininkaliw caman de kɛra nin mankan nin sɔrɔla mun fɛ denmisɛnninw de bɔra ka tasuma bila pinɛw la ka olu bila siraw la fɛn min an ka finitigilakaw olu nana ka se ka gazi ci sanfɛ ka se ko u bɛ denmisɛnninw u bɛ u la yɛrɛkɛ cogo min na nka u ma sɔn u fɛnɛ gabakurun ta ka finitigilakaw bon o de hukumu kɔnɔ ni mankan nin a kɛra fɛn min ye Guinée yɔrɔ caman na i bɛ a jateminɛ hali Amdalaye marifa cikan olu caman mɛnna Amdalaye ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 20 wagatiw la kari tɛmɛnen o de hukumu kɔnɔna na jateminɛw bɛ ka kɛ ni labɛn ninnu bɛɛ bɛ ka kɛ sabula bɔli kunna bɛnnen don bi tɛnɛndonya nin na hali Guinéenw fɛ yen nɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye ko k'a ɲini u ka fanga ɲɛmaa fɛ n'o ye Mamadi Doumbouya a bɛ se ka sira bila cogo min na ale bɛ bɔ fanga la maa wɛrɛ bɛna ka se ka élection labɛn walasa kalata ale bɛ kɛ Guinée hali ni y'a sɔrɔ gouverneur ale bɔra k'a fɔ ko fɛn min ye bɔli ye k'o tɛna na kɛ nka nin wagati na grève ale bɛ Guinée fan bɛɛ pour que an b'a fɔ mankan dan bɛ se ka kari ale la an bɛ jateminɛw la don n'a nataw kɔnɔ ka se ka kunnafoni sanuman d'aw ma cogo min na. Burkina Faso olu ka fanga ɲɛmaaw ka laseli dɔ y'a yira laseli min ko Burkina an b'a fɔ u ka civil ale maa 5 ɲɔgɔnna olu fagara djihadistes fɛ fɛn min ye u ka sɔrɔsiw civil minnu bɛna ka dɛmɛ don sɔrɔsiw ma o maa 5 ɲɔgɔnna djihadistes u sera ka bin olu kan ka dankariw la an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala ka hinɛ u la. An ka bi kunnafoni an b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni ye fɛn min ye Ligue africaine des champions ale tile 4nan o dolantanw jaabiw la sa an b'a da u tulo kan k'a fɔ anw ka Joliba AC ale binna Sakarada de Maskarada ɲɛkɔrɔ bana 1 ani Kanangolo fɛn min Coupe CAF fɛnɛ kɔnɔna na sa Stade Malien de Bamako ale tun bɛ ka RS Berkane o bisimila anw fɛ yan 26 mars la o ma daja anw na sabula dolantan bana 1 ani Kanangolo ka taga Marokukaw kanu na an bɛ dugawu kɛ an ka dolantannaw Ala k'u jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ.